Ayaw bisimila Malikura jɛmu kan kɔnɔ ka bɔ studio 57 kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC bi alamisa septembre kalo tile 19 san 2024 kunnafoni kumabaw filɛ nin ye ninnu ye. Mali la nisɔngoya jiraw ani kɔniw bɛ senna halisa ka da septembre kalo tile 17 san 2024 jɛlikulu ka dankariliw kan Bamakɔ a sabula Mali politikikuluw ye u ka dɛmɛw n'u ka kɔkɔrɔmadenw jira ka ɲɛsin furancɛ fanga ma. Burkina Fasokaw fɛ yen taabolo-kura dansagokɛlaw kɛlɛliw la ladatigiw bɛ wulikajɔ la ka don seko ani dɔnko kɔrɔlenw kɔnɔna na ka dansago kɛlɛ ni a siraw ye. An ka laselikɛla Alidu Wedrago bɛna kuma a kan. מרכז הכובד עובר צפון. Bani Sarala lakana ministri ye laseli kɛ k'a fɔ k'u donna taabolo kuraw kɔnɔna na Hezbollah kɛlɛliw la Liban an bɛna a walawala aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la. Today, the Federal Open Market Committee decided to reduce the degree of policy restraint. L'Amérique jamana kan yan nɔ furuba jiginɛw tɔnɔw jigina a waleya nafa bɛna bonya kosɛbɛ sɔrɔ yakubaliw ani juruw taliw siraw kan. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen kɔseginna tuguni k'a fɔ y'aw bisimila an ka kɛnɛ kan Mali la nisɔngoya jiraw ka kɛɲɛ ni dansagokɛlaw ka dankariliw kan politikikulu caman ye a waleya kɔn ne ka tila k'u ka dɛmɛw laseliw kɛ ka ɲɛsin furuba fanga ma ayiwa u ka dansagokɛlaw kɛlɛliw kan Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ a ɲɛfɔ. Ne tɔgɔ ye Amadou Koyita ne ye parti PS yelenkura président ye. An bɛ tasibila kɛ minnu tɛɲɛna ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu fana banna ala ka nɔgɔya k'u ye ka foli belebele lase an ka sɔrɔsiw ma u ye wulikajɔ min kɛ u ye cɛsiri min kɛ pour que ka se ka dan siri nin ko la joona joona sabula ŋaniya min tun b'u kɔnɔ u ma se k'o sɔrɔ an k'a dɔn an ka jamana nin a mɔgɔ bɛ bɛɛ la bi jamana min a mɔgɔ bɛ bi jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini population fana fɛ terrorisme kɛlɛ a ma nɔgɔ parce que a bɛ fɔ o ma tubabukan na ko guerre asymétrique jugu ɲɛ b'e la e ɲɛ tɛ jugu la n'u ye kibaruyaw sɔrɔ n'u ye ko dɔw jateminɛ u ka information ɲumanw di population ma bɛɛ fana ka to qui vive la an ka kɛ rester fana vigilant parce que nin ko nin a ma nɔgɔn nka ni ala sɔnna a ma sebaya bɛ kɛ Mali ta ye an ka dɛmɛ bɛ sɔrɔsiw yɔrɔ an dusukun na an ka dɛmɛ bɛ sɔrɔsiw yɔrɔ an ka kɛwale la ala k'u lakana ala k'u kisi. Ne tɔgɔ Kumba Yarisi n bɛ comité stratégique la M5 RFP la yani an ka don babu la an bɛ tasibila de kɛ mɔgɔ mɔgɔ ni tora nin na ala k'u jigiyɔrɔ ɲa ala k'u sara kɛ aljinɛ ye parce que u tora faso ko de la an bɛ mun fɔ faamaw ye tant que nin kɛlɛ in ma ban c'est vrai u kan'u kɔfilɛ u k'u jija maliyɛnw yɛrɛ sɔnna n'u ye fɛn o fɛn proposé an ye an sɔnna parce que a ko bɛɛ dira olu de ma mais u k'a dɔn Bamako de ye faaba ye Bamako jama ka ca u ka sécurité renforcée hali ni politique mɔgɔw b'a fɔ opposants entre guillemets n'u b'a fɔ ko an bɛ état d'urgence de la état d'urgence tɛ dɛ u ka yɔrɔw bɛɛ f'u ye de temps en temps an ka so kɔnɔnaw misiriw sow minnu louelen don n'a datugulen bɛ tuma bɛɛ u ka yɔrɔ bɛɛ f'u ye de temps en temps a kana kɔtigɛ transporteurs fana mobili fɛn o fɛn bɛ circuler a bɛɛ ka lajɛ de fouille minutieuse an ka wuli k'an jɔ parce que Mali de menacelen bɛ u bɛ fɛ ka Mali ko de ban ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma. Awa ne Nabi Ibrahima Togola ye politikitɔ min bɛ n'a bɛ wele ko Morena Mouvement pour le redressement national ne o ɲɛmaa ye ani parti politique ka jɛkuluba min bɛ n'a bɛ wele ko Nouvelle Vision Politique pour le Mali NVPM ne awa o fana ɲɛmaa ye an dusu kasilen don fo ka taa fɔ a to ten awa an b'a fɔ jamanadenw ye k'a fɔ nin tɛ politikikow ye nin tɛ kɛlɛkow ye jamanaden bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ jamana marabaaw ye an minnu ye politikimɔgɔw fana an y'a f'u ye kuma bɛɛ sanga n'a ka waati k'a fɔ an ye jama kumada de ye u k'a to an fana bɛ min dɔn jamana marako la an k'u bilasira hakɛto b'a la sɔlala rasulu. Awa ne tɔgɔ ye Amadu Njaye n ye parti yɛlɛma tɔnden maliyɛnden bɛɛ dusuma kasilen don nin waati na o hukumu kɔnɔna la parti yɛlɛma an ye communiqué yɛrɛ kɛ ka nin attaque in ka kɔn ka tila k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn fana maa minnu ni tora nin ko in na ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya ani maa fɛn fɛn banana u ka nɔgɔya joona joona u bɛɛ ka se ka u ka so lasɔrɔ ani ka segin k'a fɔ ko parti yɛlɛma an ka dɛmɛ bɛ an ka faama ye ani k'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ hali bi an b'a fɔ autorité de la transition maaw ye nin bɛɛ kɔfɛ u ka baara kɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ni maliyɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o de b'a to nin ko ninnu an bɛ laɲini min nɔfɛ objectif in bɛ atteint.
ja dɔw bilala réseaux sociaux kan min ye kumasi wuli bila mɔgɔ caman na ka kɛɲɛ ni kamalen dɔ jenini ye fo ka se a susili ma jamakulu dɔw fɛ minnu ye a yira k'a fɔ ko dansagokɛla tun don yala waleya nin bɛ hakɛ kɔnɔna na wa Mohamed Touré ye ɲininkali tɛnkunnen kɛ maître Hyacinthe Koné la sorondonnikɛla don ka bɔ Bamakɔ an k'u ka masala lamɛn. Ne kɔni bɛ sariya ko ne ye sariya de kalan an ka hamina ko la sariya i b'a fɔ an ka kuranɛ ou bien an ka bibiliw de kan fɔ sira kan an kan ka hakili di ɲɔgɔn ma min kɛra a ma mɛ o tɛ se ka kɛ sababu ye k'a fɔ an ja ka wuli ko ka fɛn dɔ kɛ min bɛ se ka nimisa fɛn min na parce que a bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu minɛna n'o b'u la o b'a sɔrɔ u tɛmɛtɔla de tun don ou bien fɛn dɔ de don donc u nɔ tɛ donc o de la sariya b'a fɔ ko n'o sugu kɛra n'a tigi minɛna ka ban donc u ka taa n'a ye sariya bolo kan o b'a fɔ ko présomption d'innocence o kɔrɔ ye mun ye n'i ma kiiri ka kuma ka jɔ i la mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko i jalaki de a n'a kɔrɔ dɔn puisque ni fɛn kɛra dusu kasilen ou bien u hakili wulilen u bɛ fɛn dɔ kɛ par exemple ni mankan wulila hali polisiw minnu bɛ ordre kɛ tuma dɔw la u b'a kɛ n'u nana dɔrɔn n'u ye mɔgɔ sɔrɔ yen u minɛ mais n'a ma walawala k'a fɔ ɲɔgɔn ko tuma dɔw la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen i b'a fɔ présomption d'innocence an ka code de procédure pénale article 2 o de b'a fɔ ani an ka constitution donc ko ni mɔgɔw n'aw dɛsɛra ka minɛ o ye fɛn wɛrɛ ye mais n'a minɛna ka ban an k'a to i bolo la u k'a kiiri ɲangiri min ka kan k'o kɛ parce que n'an tora nin la a laban na peut-être que mɔgɔ dɔw tɛmɛtɔ la yan u b'a fɔ vraiment karisa ye fila ye ou bien faga u sirilen don ni fɛn dɔ ye donc o b'a la hali ni ko gɛlɛyara cogo o cogo an ka présomption d'innocence respectée. Kɛwale ɲɔgɔn caman kɛra Mali la ka ɲɛsin binganikɛlaw ni zow ma nka e yɛrɛ fɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛna latigɛ yaasa sigida yɛrɛ kɔnɔna na a hakilina ka se ka fali mun de bɛna se ka kɛ fɛɛrɛ siratigɛ fanfɛla la famaw fɛ yaasa a ko ka se ka dabila. Ne hakili la sensibilisation b'a la mɔgɔ caman fana tɛ sariya dɔn u hakili la n'a fɔra ko zo de don dɔrɔn a banna o ye zo ye sensibilisation caman ka kɛ mais sariya yɛrɛ la a reprimelen don normalement mɔgɔ ma kan ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye mais o de tɛ ka bato kosɛbɛ. Welekan jumɛn b'i bolo k'a lase sigida ɲɛmɔgɔw ma ani dugudentɔnw yɛrɛ. Weleli o fɔlɔfɔlɔ ye faamaw finitigiw ani an justice baarakɛlaw ye ko mana gɛlɛya cogo o cogo an ka ɲɛ yɛlɛ fɔlɔ ka ko ɲɛɲini fɔlɔ n'o bɛ se ka kɛ parce ne ka client dɔ tun bɛ yen sɔɔni dɔrɔn u tun bɛna faga mais ala de faral'u kan sɛgɛsɛgɛ kɛra o y'a sɔrɔ u bɛ ka u ko k'u ye min kɛ o tɛ donc an ka hakili sɔrɔ et puis an ka sensibilisation kɛ an kɛrɛfɛ pour que mɔgɔ kana kɔrɔtɔ ka fɛn dɔ kɛ a man ɲi bon n'u ye population ye vraiment bi nin na tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara i b'a fɔ ko an kun bɛ Mali min dɔn o tɛ mais o t'a bali an ka se k'an yɛrɛ minɛ dɔɔni ka fɛn dɔ ɲɛɲini n'o tɛ n'an fɔra ko karisa b'a la dɔrɔn ni mɔgɔ bɛ wuli ka taa kiiri tigɛ u yɛrɛ ma a kɛ man ɲi. Nin tɛmɛnen kɔfɛ Mali fangaw ye latigɛw kɛ ka jamana todunkanw kɛ fasokanw ye yala nafa bɛ a waleyaw la baara ɲɛtaw kan wa yaasa ka jaabili sɔrɔ a la an ye wele bila an balimakɛ Salifu Surama ale ye kanw baarali dɔnbaga lajɛ ye ani fana association baɲumankɛ ma falan o tɔnden don Salifu ni tulo b'an kan na i bisimila an ka kɛnɛ kan. An tulo b'aw la. I bisimila. Ok ayiwa awa ko ka koba jumɛn de bɛ bamanankan ni fasokan wɛrɛ laseliw la Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la par exemple sigidalamɔgɔw sen donni jamana keleyaw la ani a siratigɛw la o danatigɛli ninnu o nafaw ani a bɛ se ka kɛ mun ye kalan siratigɛw la ani kalanko yɛrɛ ka hakɛw la jamana kɔnɔ kuma b'i bolo. Ok. Ne bɛɛ lajɛlen fo n bɛ aw yɛrɛ fɔ a ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi a fɔra ko an ka kan ninnu o lakodɔnna o kɔrɔ ye o kɛra langue officielle ninnu ye o b'a jira k'a fɔ ko baaraba de bɛ jamana bolo baaraba de bɛ jamanadenw fana bolo bon n'a fɔra ko kan kɔni lakodɔnna kan kɛra officielle ye o kɔrɔ ye o man ka ta ka bila baara kɔnɔ tuguni k'o kɔ don a la i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ kɛ cogo min na bon an ka jamana kɔnɔna la an ye se min jateminɛ a ka ca i bɛ taa sɔrɔ jamanadenw olu de bɛ intéressé an ka kan ninnu na kosɛbɛ o kɔrɔ ye an ka kanko a ka bon olu de bolo kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana yɛrɛ kan k'a sɔrɔ
jamana de kan ka fɛn ninnu kan ninnu ta k'o don ba la sisan kɛlɛ ninnu bonyana fo u yɛrɛ nana ye k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ a don o cogoya kelen na ne jamanadenw y'a laɲini an ka olu fana lakodɔn o fana ka kɛ baarakɛkan o de sababu la kan ninnu lakodɔnna an ka sariyasunba kɔrɔ bi comme mɔgɔ caman fana bɛ k'o yɛrɛ ɲininka yala faransɛ yɛrɛ y'an ka langue de travail o kɔrɔ ye kan ninnu kɔni u lakodɔnna ka baara bɛ ka kɛ faransɛ de la o bɛ ka mɔgɔ caman kamana gan o yɔrɔ kan ka walawala kosɛbɛ bawo bi na an mɔgɔ b'a la kalan ka kɛ an yɛrɛ ka kan ninnu de la bawo u lakodɔnna ka ban o yɔrɔ la an kɔni an bɛ min fɔ jamanadenw yɛrɛ ye fɔlɔ jamanadenw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye kanko la o kɔrɔ ye n'an ko kan ninnu ka d'an ye sɛbɛnni an ka to ka sɛbɛnni kɛ a la ka caya bawo sɛbɛnni de b'i n'a fɔ kan fana kɛlɛkɛ bere o la ni jamana ɲɛmɔgɔ Sali ayiwa a tɛmɛnen an ka kunnafoniw ye a bɛ komi an ye Salifu Sora perdu an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye nin tun ye Salifu Sora ka kumakanw ye ale ye kan dɔnbaga lajɛ ye nka réseau ko y'a kɛ an y'a tigɛ ayiwa sisan k'a fɔ aw ɲɛna nin bɛna an ka kunnafoni tako fɔlɔw kuncɛ a bɛ to nɛgɛ kan ya an bɛ segin ka na sisan kɔfɛ ka na a tɔ laseliw kɛ aw ye a k'an bɛn sɔɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn nin ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso kan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Ni an seginne ka na an ka kunnafoni tako filanan kɔnɔna la an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Ukraine kaw fɛ yen nɔ Ukraine ani Russie cɛla la sɔrɔ Ukraine a yirala k'a fɔ k'u ye gosilibaw kɛ ni drone ye sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔba dɔ kan Russie duguba dɔ kɔnɔna la ka taa u ka Russie jamana cɛmancɛ yan fanfɛla maraw la ayiwa a mankan ani tasuma wuli yɔrɔw la o kɛra sababu ye ayiwa ko ka a sigidala mɔgɔw lakana k'u labɔ u sigiyɔrɔw la ka taa n'u ye fan wɛrɛw fɛ Ursula von der Leyen n'ale ye nansarala keleya tɔnba ɲɛmɔgɔ ye taara Ukraine ni layidukanw ye ka taa euro nafolo miliyɔn 160 ɲɔgɔnna labila u ye u ka énergie siraw kan yaasa u ka se ka u baaraw kɛ ka bɛn ni nɛnɛ daminɛ waati ninnu n'olu bɛ nali. Ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa Bani Sarala lakana ministri ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u donna taabolo kura kɔnɔna la Hezbollah n'o ye kulu ye n'o kɔkɔrɔma donni Iran jamana fɛ olu kɛlɛliw la Liban jamana kan ayiwa an ka Georges Atino ka laseliw kanw lamɛn a kan. מרכז הכובד עובר צפונה. Israel kelen k'a lase k'a fɔ k'olu ye mugujugu fili Hezbollah maaw ka yɔrɔ 7 kan Liban jamana kɔnɔ alamisadon o ye Israel ani Liban kɛlɛkɛkulu Hezbollah cɛ tɔ kalaya kosɛbɛ jango sani o cɛ dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ la ta wulila bipɛr caman la o mun ye nɛgɛjurusira mansimafɛn fitinin dɔw ye mun kɔni man ka di Hezbollah maaw ye kosɛbɛ waasa cogo min na u bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ gundo la k'a sɔrɔ Israel ma se ka o nɔ minɛ o ta wulilen o mansimafɛn ninnu na sa o kɔni sen fɛ Hezbollah maaw ka fɔ la olu ka kɛlɛcɛ 20 ɲɔgɔn de bɔnɛna u ni la Hezbollah ani Liban marabaw olu ye a lase k'a fɔ ko siga t'a la ko wale in kɔni bolodala Israel de fɛ hali n'o y'a sɔrɔ Israel ɲɛmaw kɔni olu ma kuma jɔnjɔn fɔ o kun kan u mu u da yɛrɛ dɔw la nka u y'u kan bɔ k'a fɔ k'olu kɛlen don k'u ka kɛlɛfɛrɛw sankɔrɔ tan ka ɲɛsin Hamas ma u ni Liban dancɛw kɛrɛfɛ cogo min na maa minnu kɔni bolila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ko o kun kɛ kɛlɛw ye olu ka se ka segin ka na u ka duguw kɔnɔna la Hezbollah olu y'a lase k'a fɔ k'olu kɔni bɛna tajurusara bere gosi Israel kun ka kɛɲɛ ni u ka walew ye ka ɲɛsin olu ka kɛlɛbolow ma.
Ayiwa kana l'Amérique jamana kan yan nɔ furuba jiginɛ kotigiso ale ye laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ye dɔ bɔ furuba jiginɛ tɔnɔ la ka a lajigin ayiwa min tun sera ka san sɔrɔ kabini san 23 ni bi cɛ ayiwa a waleya kɔlɔlɔ bɛna bila sɔrɔ yakubaliw ani juru minnu bɛ ta mɔbili bolimafɛn ninnu olu sanniw kan ani fana juru minnu fana bɛ don faso kɛnyɛrɛye baarakɛla cakɛda misɛnninw caman na. Ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa an bɛ to l'Amérique jamana kan yan ka na u ka kɛɲɛ ka jamanakuntigi ɲini kalataw ye Kamala Harris ne Donald Trump ka barokɛnɛsigi ninnu senfɛ min kɛra kalo 2 dɔrɔn sani kalataw ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa u ye ɲɔgɔn sɔsɔ kosɛbɛ sɔrɔ nasiraw douanier salenw saralikow ani Ukraine fitinɛkow ayiwa ani dɛmɛni k'a lase Ukraine jamana ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye danfaraba tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la o kɛra tunga ani tungadenw ka kumakanw ye o koɲa de senfɛ VOA ka laselikɛla Aline Barros ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye yan min bɛ tungalakow olu taabolo kumaw de kɛ ale ka sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ a kan an ka Namajara ka mana lamɛn a kan bamanankan na. États-Unis cɛbɔ fila ninnu novembre kalo nata jamanakuntigi kalata la barokɛnɛ fɔlɔ la masalaw tun banbana tungaladenw kan kosɛbɛ nka barokɛnɛ filanan senfɛ jamanakuntigi dankan Kamala Harris ma ɲininkali dɔ jaabi tungaladenw ka cayali kan États-Unis ni Mexique dancɛ la. Donald Trump kɔni ye jaabiw di kokura tungaladenw ni kojugukɛlaw kan États-Unis. Millions of people let in, and all over the world, crime is down. Mɔgɔ miliyɔnw caman de tun bisimilara dancɛ la kojugukɛlaw fana dɔgɔyara diɲɛ fan bɛɛ n'a mana bɔ anw fɛ yan. Kɔlɔsiliw y'a jira ko tungaladenw de ka teli ka kojuguw kɛ ka tɛmɛ États-Unis wolodenw yɛrɛ kan. If I win on day one, we will begin the largest deportation operation. David Dissegar Khalid, Immigration Research Initiative. Is it, an bɛ kuma mun de kan tigitigi yala polisiw ni tungaladenw kɔlɔsilibagaw bɛna dancɛw bɛɛ la k'u ɲininka u ka sɛbɛnw na wa? To see their papers? Nka Donald Trump ka lajɛba dɔ senfɛ a y'a jira ko n'a kɛra jamanakuntigi ye a ye kɛlɛ min damina États-Unis walasa ka tungaladenw nali lajɔ k'a bɛna dɔ fara o kɛlɛ in kan. And let me say that the United States Congress, including ne b'a fɔ aw ye États-Unis sariyabolo ni sénateurs dɔ tun y'a jira k'u bɛna sariya yɛlɛma ka ɲɛsin lakana fɛɛrɛw ma dancɛ la. Ne yɛrɛ y'o sariya in kokoroma dɔn bawo o sariya in kɔnɔ a jirala ko lakana mɔgɔw 1,500 bɛ taa dancɛ la. David Dissegar Khalid dɔnbaga dɔ tungaladenw kan a ye ɲininkaliw dɔw kɛ. Neither one of them talked about the importance of Congress, and I feel like... U cobo fila jamanakuntigi kalata in na u si ma kuma sariya bulon kan fɔlɔ tungaladenw gɛlɛya hokumu kɔnɔ jamanakuntigi tɛ se ka bɛɛ kɛ dan de b'a ka baarakɛtaw la. But there also are limits to what a president can do. Tuma min Kamala Harris ɲininkalen tungaladenw cayali kan dancɛ la Joe Biden ka mara kɔnɔ a ye jalakiliw kɛ ka ɲɛsin Donald Trump de ma bawo k'a ka politiki tɔn wasadenw ma sɔn yɛlɛma ka dɔn sariya min bɛ yen tungaladenw kama sariya bulon na. We know our immigration system is broken, and we... Aw b'a dɔn tungaladenw taabolo tiɲɛnen don o ka kan ka dilan wala yɛlɛmaw bɛna don a la ka lakana sabati dancɛ la kosɛbɛ ani fasodenw hakɛw ka lafasa. Strong border security and an earned pathway to citizenship. Bo julasokaw fɛ yen nɔ Burkina jamana kan ladatigiw ye dansagokɛlaw kɛlɛliw taabolo kuraw dayiraliw kɛ u ye a yira k'a fɔ k'u bɛna don u ka kɔrɔlenw dɔn ko seko kɔrɔlenw kɔnɔna la ayiwa ko k'o kɛ kɛlɛkɛlan ye ka jadi kɛlɛ n'a a ye Alidu Wederago ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bobo Julaso a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. Banbati tɔn kɛlɛ ale ye bolo wɛrɛ ta Burkina Faso kɔnɔ dugusen caman bi o kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka weleri kɛ laadala kow la. Omar Traoré fɛ ale ye ko ɲuman ye min bɛna se ka jamana dɛmɛ ka bɔ kɔlɔlɔ la. A ka ɲi kosɛbɛ parce que i b'a lɔn yɔrɔ caman bɛ yen an ka dugu caman bɛ yen landako de bɛ baara kɛ ɲɛnama
mɔgɔw bɛ siran ale le ɲɛ o puis ale le lanaya yɛrɛ ye an ka bamananya yɛrɛ farafinya yɛrɛ la quoi donc dugu bɛɛ landa bɛ yen donc orani ni dugu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kali o ka dugu landa kan ni touriste ko ni position mɔgɔ bi jamana ni janfana ni ɲabara ni landa bɛ se k'a tigi yɛrɛ kɛlɛ hali bi jamana wɛrɛ hali ti Burkina kɔnɔ yan. Dagaso famacɛ ka kankɔrɔsigi o ye Saliya Sanu ye ale fɛ jɛn tigitigi lo ko laadala ko bɛ se ka dɛmɛri kɛ ka ko ni caman ɲɛnabɔ anw bolo. Mɔgɔ bi sɔrɔ faso kɔnɔ landa ko ra o bɛ se ka lidenw bila o la an yɛrɛ ti taa lidenw bɛ taa an ka kɛlɛ kɛ o tɛmɛnen kɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ bi landafɛn b'o fɛ saw lo b'olu fɛ ninnu nane ni cogo nin na o b'o baara ninnu kɛ saw lo bɛ wuli k'an ka kɛlɛ kɛ. Ka banbati tɔnw kɛlɛ a n'o dɛmɛbagaw laada bolo kan hakili ɲɛnama lo nka facɛ sulama fɛ laadaw caman tiɲɛna bi o bɛna ko nin gɛlɛya o bolo. Landa ko caman tiɲɛna mun kama parce que mɔgɔ dɔ sulamaw nana mɔgɔw sensibiliser ka se k'i don sulamaya kɔnɔ ko setana le e bɛ min kɛra ni setana lo ka sɛ kantigɛ ka a bila ka firinfirin k'i ka kunko fɔ que c'est pas vrai que setana ko lo k'i ka don sulamaya la minɛn min tun b'i fɛ n'o y'a fɔ k'i ka ta ka taa fili n'i y'a ta ka taa fili fana ni bibi na o ko an ka segin landa ko la minnu don y'o ta fili ka ban o bɛna na kɛ de a tɛ se ka récupérer. Saliya Sanu olu mun b'u laadaw ɲɛfɛ ale yɛrɛ sɔnna ko tiɲɛni kɛra an ka kɔrɔlen ko ra bi o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛlɛ ni sugu gɛlɛya. Yɔrɔ caman na bi landaw tiɲɛni bɛ parce que denmisɛnw laadabɔlen tɛ bi n'o y'a kɛ komi fɔlɔ an yɛrɛ denw le bi sa an denw le bi sa. Dugu caman na o ye laada ale ni sanpɛrɛn wele k'a bila mun bi banbati tɔnw dɛmɛ o ka se ka cani kɛ mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko munna o t'a kɛ banbati tɔnkɛlaw yɛrɛ la. Blaise Sanu o ye laadatigi ye o b'o julaso. O ko bon kɔnɔ sisɛ o le bɛ bɔ ni bon kɔnɔ ɲɛmɛrɛ ye a ko damina bɔ le kɔnɔ olu le b'an di olu le b'a fɔ ko non nin fɛn nin tɛ tiɲɛ ye nin fɛn nin a y'a kɛ ten a y'a kɛ ten o le bɛ nana ni ko nin ye o olu n'a daminɛ na o yɔrɔ la n'o tɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na e ka bon kɔnɔ ko la ni e ka bon kɔnɔ mɔgɔ le ma bɔ ka fɛn dɔ fɔ. Binkani tɔn o sigi ni Burkina Faso ɲina y'a a san 10 ye mɔgɔ caman b'a yɛrɛ ɲininka mun kama lo san 10 tɛmɛni kɔfɛ laadatigiw bɛ wuli bi k'o bɛna nin kɛlɛ sugu kɛ. Blaise Sanu ale bɛ kɔ jaabi dɔ di anw ma. A cɛ b'o fɛ kɛ mɔgɔ ma fɔ ko da kana kuma o da b'a ta fɔ n'o tɛ olu bɛ min fɔra nin ye ta ala la o dɔ bɛ yen n'a taara lɔ ni dɔ ye ala kama ko tɛ o yɔrɔnin bɛɛ la min bɛna sɔrɔ o b'a sɔrɔ k'o daminɛ n'a san 10 le ye nin ye an ka to ka taama kɛ n'an taamana an bɛ se o. Bi Burkina Faso dugusen caman kɛlen don ka wuli ka jɔ ka laadakow minɛ ni o bolo fila ye ka se ka banbati tɔnw kɛlɛ ni a sababu ye. Ni tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Sisan an ka Siyaka Tarawele lamɛn a bɛ kuma an ye Coupe de la Confédération saison san 2024 san 2025 olu kan o tako filanan ayiwa min bɛna latigɛ sini juma la Stade Malien ani Paynesville Liberia kaw ka cɛdenw olu ni ɲɔgɔn cɛla la. Senatolanta bunagun kan Stade Malien de Bamako bɛna Liberia Paynesville bisimila. A ɲɔgɔndan bɛ tan sini juma septembre kalo in tile 20 san 2024 na Stade du 26 mars la Bamako. Coupe de la Confédération ɲina saison 2024-2025 ɲɛbila ɲɔgɔndan tako filanan kɔsegini don
a ma nɔgɔn ka se bɛ sɔrɔ stade senatolantana Nankoma Keita ka fɔ la n'i b'a dɔn ko ɲɔgɔndan tagali la Liberiakaw fɛ stade binna Kanankolo pene civil ɲɛkɔrɔ celu kelen an ka Nankoma Keita lamɛn. Moyen m'an bolo ka se ka celu ɲini ka don parce que hali ni y'a ye ale la u sera ka sebaya sɔrɔ an ye celu caman sɔrɔ an ye an t'a jɛre donc retour la an b'a kɛ cogo suguya bɛɛ la ka se ka adapter an ka offensive kan ka se ka celu sɔrɔ ka don cogo min na. Ni Ala sɔnna ma an ka di Ala ma a bɛ ɲɛnabɔ an kɔni an nakun de don ka qualification kɛ ni Ala sɔnna ma inshallah. Ko ba don aw bina tagali la ko segini aw kan ka se ni jagoya la jagoya don n'a b'a fɛ ka ye yɔrɔ jan o baara ma nɔgɔn dɛ Nankoma. Si a baara ma nɔgɔn donc o tɛ nin dɔrɔn ye n'i bɛ baara o baara la a baara si ma nɔgɔn donc du coup i bɛ jɛ de i ni kɔ ka se ka objectif atteindre cogo min na. Se bɛ sɔrɔ stade senatolantana Yusuf Kulibali côté an ka Yusuf Kulibali lamɛn. An bina premier mi-temps na deuxième mi-temps de b'an bolo an yɛrɛ fɛ yan nɔ donc avantage b'an bolo an n'an ka supporters b'a ɲɔgɔn fɛ donc an motivé min na match entamé donc on est obligé de mieux faire ka se ka match gagner. Stade malien de Bamako degeli karamɔgɔ Mamutu Kane Murle y'a yira ko baara bɛ senna walasa se ka sɔrɔ. An bɛ yɔrɔ min bi tout le monde doit avoir confiance, tout le monde doit être conscient k'a fɔ match in a ma nɔgɔn bien vrai que un de donna na mais ka un don ka tila ka dɔ wɛrɛ don pour avoir la qualification à Manoa. Il faut que tu sois très sérieux d'erreur et très lucide devant les buts. Donc à Manoa. Mais on va baraka pour qu'on puisse se sur le match don vraiment attaquant c'est mbaka ja pour qu'on puisse biso kado. Le stade c'est les blancs, c'est la famille blanche. Blanc joue, blanc gagne. Non, pression bien. Non, il ne faut pas dire pression bien. Pression bien parce qu'il faut marquer et ne pas encaisser. Ça, c'est une pression déjà. Donc, comment gérer cette pression? C'est ce qu'on est en train de faire. On va expliquer jusqu'au jour du match dans la Sonam. Stade malien de Bamako ni Liberia Pene Civil Kanyodan. Sini Juma don stade du 26 mars la VOA Bamara Tokola Bamako Siaka Traoré Kala Selido. An balimaw ni bɛ bi jɛmukan kun cɛ k'a fɔ an ɲɛna a ka jɛmukan a b'a u sɔrɔ an ka réseaux sociaux pages kan Facebook Instagram ani a b'a sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com ye awa a k'aw sɔgɔlen to ka laɲini kɛ cɛw ni musow bɛɛ fɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ. An balimaw ani yantuma AES jamanaw b'a jira ko passeport biométrique kura daminɛna n'a kun ye ka taamasɛmɛ bɛn ɲɔgɔn ma u ka maraw la u bɔlen ko CEDEAO la ni laseli nin kɛra dɔn kelen ka kɔn Sahel jamanaw ka jɛkulu sigili san fɔlɔ ɲɛ septembre kalo o tile 16 san 2023 mun de kɛra a jɛkulu nin fɛ kabini a waati waleya juman kɛra san kelen a dabɔlen kɔfɛ aw hakilina ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka septembre kalo o tile 20 san 2024 babu la ayiwa tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa n balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ aw kɔ dɛ